Ame bela jeni fo ka bela jeni wala nyimano kala dona ka fo biye alamsa e septembre kalo kle muga ani konoton samba fla ani mukan fla ni aka donki waru watu seli mi donki waru konnala amina andado mi nye anka jamana nyemo wa krengene la gouvernement ga kuma la sila ale la selimi na beta like bisawani konoton la mi meta like noye kle atomba mi mekle bien fa la semi ke ameriki jamana ka amina andado otowla ka foruka mi nye ame wati mina mali nyemo koni ye laseli ke laseli min konna lo bayra ka fo min ye CEDEAO olu ka cide olu munun kan kana ka beni ko wara finitigi la ka binan ni woro to min be mallanno aywa olu kana blali ka bola yayi ame wati mina jamana nyema akal laseli la min ye talike ka beni jamana ka yirma horonya olu laselu konna aye docteur so ba min joli ko kuma fo aywa o bara nunun kira to kamina amina andado o fenela ka foruka ameta anka jamana ko ka farafina fo nazarala ki wara munun be kaseka olu da daymo alini plebo lukuluka amofo ka wala nyimano iba fo anya foto kamina jamana premier ministre no ye gouvernement nyamaye ka foroka minye kaseka marayre kaseka ochebo o ministre re koni fenado fokata se jamana ka kuma la sila aywa o ministre re kondo mi na letoko Abdoulaye Maïga aye la selike mi na kara anka television soba jabarani soba re konika aywa aya ira ka fo ame wati mina sigi mi na kara l'Amérique jamana ka na be talike mi ye aywa Mali aleni Guinée kungango kiboro lude koni fora ni kenenka ga kenenka iba ka fo gelao koni fora nga Mali koni nyimbora la folo ga gelao munu nolu taraka Guinée jamana re koni segere Mali nyemo ubora suro ni ye la selike mi metalike bisabani konotona la no kera la fanga re gouvernement re koni fe wala selin konna la abayira ka fo tino niye jamana bine chamacha la fanga re koni konna la abayira ka fo gelare koni duna politiki u bara olu gela dono la o de ba ke sababu jamana be bi chamacha la fanga kono mi nye CEDEAO re fene aleka laini kan ka jumay o de ka seka jamana o de ma yasa u kana bi o wala ni re koni kono o fene te melen ko fe ayira ka fo CEDEAO ye gela pen feta mno be ke ka nyashi Guinée re koni jamana ma Mali koni nyentala bi Mali nyentala shini on fenêtre melen ko ka boyno aywa ayira ka fo wale mi yere koni mbe talike demela deme mi no be ke ka nyeshi Guinée re koni jamana ma aywa dem sewo sebe Mali jamana yi olu koni mbe o sewo blasinga yasa ka seka deme do Guinée re koni jamana re koni ma ka foroka iba fo anya fotoga mina Mali nyemo olu koni ye la selike abela jele metalike nyogonye min kera jien kele atomaka hukumu konnala aywa farafina kele bien fameto olu ye la seli min ke aywa nyogonye munu ke Ameriki jamana ka nyogonye nun konnala ya ira ka fo ka beni ko divoir finitigi bina ni woro to min biani no olu yere koni mena ka seka delike akonu jala seka nogatuga mina aywa hukumu konnala ayira ka fo jamana nyema saba kunkangana saba mino kunkana ka beni tarata duya yere Mali koni ayira ka fo baro koni chafe olu te seka masi kumme ka beni tarata duay o kama ya nyinu fe nu be seka na alamsa munye jumay u koni bi u kuma kono lembe Mali la be wati mina aywa ayira ka fo miye jamana nyema fla olu koni sera ka ba kelen koni no e gana jamana nyema ale koni maseka sira de koni so ga yano che koni la celebla munye la sigi so fe bien no ni olu ka nyemo ka ngana ka jamana kono ka seka uwule u be nyogon soro la minye anga panguru jigi keneka yoro mimbe no ye president moribo rega panguru pitola panguru jigi kene wa somi mbo okonna la ni makono libeke na be fo ko pavillon wa ka seka nyogon soro no ka beni president nunu kan nali ani ukatali o bara nunu koni ka seka olu bela jelen koni jalatike anya fo president mun koni kan kana o e Ghana tay Togo fo kata se mi nye ame wati mina Gambi jamana nyema no ye baroy Kabula ina kumi anyimu fo jamana nyema ka laseli konna la mi metalike Malika sam bi woroni flana aywa oniso jo olu nyene jo konna la ayi nyesi jamana duma aywa kuma mi ni jamana dum felado laklina mi nye alefene fela ka seka onyefo akuma la ayida do mi metalike kenya so bala mu mejo be seka ke sababu ye aywa mi nye ka seka Mali de munu meta kokan ka tu furake ka seka obara nunu kolu no atuga mina aywa kenenka ayira ka fo laseli koni kera we jaw fene yira jannu koni alajera minye Mali nyema fokata si Guinée jamana nyema okume wati mina jannu koni la surofe nga o senfe ministre minga bara benimbe kene yare baro bela jele sebatilima ni alere koni ya yira ka fo Jaminatu Sangare ko koni kira niso jako baye aba yira ka fo tuguni nimina ke sababu ye kemo keme aywa Mali de bi kononton ani duru olu koni na seka ufurake Mali re koni jamana kono ako la yini re koni miye ka seka Mali dun ku bo jamana kono ka tu furake jamana koka la yini kunye ka seka o bela
lajɛlen yɛrɛ kɔni jɔ a ko ale kɔni ma jɔ a la wa ale ma siga la donna nataw la u bɛna fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa a ka kɛ ten cogoya min na min bɛ tali kɛ kɛnɛya yɛrɛ kɔni sira la a yira k'a fɔ ni dɔgɔtɔrɔsoba in a bɛna kɛ dɔgɔtɔrɔso ye walima kɛnɛyasoba ye minnu na ale bɛ na diɲɛ dɔnniya kɔnɔya furaw diɲɛ dɔnniya sirakuraw olu ka taabolo kɛnɛya sira fɛ u bɛna olu minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲini ka se ka bila kɛnɛyaso in kɔnɔ a bɛna jɔ min ye Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye fɛn fɛn sɔngɔ min bɛ t'a la walima se min bɛ t'a la sɔrɔ ta sira u bɛ t'i jɔ fɔ min bɛ miliyari wari 160 kɔni ɲɔgɔnna si la yɔrɔ in kɔni a bɛna jɔ yɔrɔ kɛnɛ belebeleba kɔni kan min n'a bɛ kɛ Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko n'i ye jateminɛ kɛ k'a daminɛ san 2018 la ka na bila 2022 la jamana yɛrɛ wari min don ka se ka maaw labɔ jamana kɔnɔ ka t'u furakɛ ko kan o bɛ t'i jɔ fɔ miliyari naani kɔni ɲɔgɔnna si yɛrɛ de kɔni na a y'a jira k'a fɔ baara in kɔni min ye yɔrɔ jɔli ye a bɛna jɔ kɛnɛ belebele de kɔni kan min bɛ kɛ Bamako yɛrɛ anw yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ ka bɔ yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kɛrɛfɛ jamana n'o ye Niger ye Niger assemblée ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ko wasabulon o ɲɛmaa ale kɔni ye laseli kɛ maa min n'a yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye n'o ye maa min n'a tɔgɔ ye Seyina Umaru ale kɔni y'a jira k'a fɔ Mali premier ministre Abdoulaye Mayiga min bɛ ka dɔgɔtɔrɔso ko ka nɔra bila ale kɔni ye laseli min kɛ diɲɛ keleyatɔma o ka kɛnɛ kan kɔni a ma bɛn ale ma o kama ale bɛ bɔ ka kuma yɛrɛ tɔgɔ la ka kuma ka jamana kɔni tɔgɔ la wali min taara k'olu ka jamana ɲɛmɔgɔ sɛgɛrɛ n'o ye Bazoum ye a y'a jira k'a fɔ a ma bɛn olu ma Bazoum don min na k'a bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye ko marifa kɔni ma da Niger ka den si tɔ na ka taa voter Bazoum ye bɛɛ kɔni taara Bazoum a ka d'u ye a y'a dɔn a bɛ se k'u ka jamana baara o de kama olu yɛrɛ kɔni taara ka se ka kala fila ye o de ye Bazoum yɛrɛ kɔni kɛ président an bɛ waati min na Mali ni Niger cɛ jamana minnu don sigiɲɔgɔn jamanaw don balima jamanaw don n'i ye tarikuw ta jamana ninnu kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kelen na a y'a jira k'a fɔ farafinna jamana ka to ka ɲɔgɔn teguruma ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ma ka gɛlɛya lase ɲɔgɔn ma o t'a to anw ka jamana ninnu kɔni bɛ taa ɲɛ farafinna anw kan ka kɛ kuluba kelen de ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ anw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛ yaasa anw kɔni bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na yaasa ɲɛta baaraw anw bɛ se k'olu lasabati ɲɔgɔn fɛ cogoya min na nka ka to ka ɲɔgɔn ta ɲɔgɔn tɔgɔ ma walima ka kuma fɔ kuma min n'a bɛ ɲɛsin jamana ɲɛmaa dɔw ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ o baara ninnu olu tɛ na sabati olu tɛ sabati la d'a ma olu tɛ ɲɛta kɔni di jamana ninnu kelen-kelen bi ma ko n'an tora an kelen-kelen na o bɛ na ni gɛlɛya ye nka n'an farala ɲɔgɔn kan ko baw bɛ yen ko camanw bɛ yen an bɛ se ka olu kɛ minnu n'o tɔnɔ bɛ se jamana ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se tɔnɔ se farafinna jamana yɛrɛ kɔni ma ka b'o la an bɛ taa halisa farafinna jamana kan an bɛ to yen n'o ye Kenya bɛ waati min na a bɛ fɔ banajugu min ma ko virus Ebola olu kɔni ye jateminɛ kɛ an bɛ waati min na maa 14 tanikasigi min bɛ olu ni Uganda cɛ a yira Uganda ko virus Ebola kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ni Uganda dun bɛ dancɛ bɔ la fo ka taa se Congo jamana ma ani jamana wɛrɛw olu ni minnu bɛ dancɛ bɔ Burundi b'o la fo ka taa se Sudan du Sud ma tanikasigi kɔni bɛ kɛ ka don olu ka jamana kɔnɔ an bɛ waati min na maa 14 olu de kɔni sababu kɛra ni banajugu ye i b'a ye chauffeur n'o ye mobiliba bolilaw ye olu bɛ taa ni ka segin na taamadenw olu fana bɛ taa ni ka segin na jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o kama olu kɔni ye u ni Uganda yɛrɛ kɔni dancɛw la u ye maaw sigi minnu bɛ jateminɛ kɛ kɛnɛya ta siraw la maa minnu fari mana kalaya hakɛ min fɔra ka se o ma u bɛ sɔrɔ k'olu bila piriwini na n'o ye bɛrɛso dɔ ye ka se ka jateminɛ k'u ka ko la yanni waati cɛ minnu n'olu kɔni fari ma kalaya k'o sɔrɔ u b'olu to yen olu ka t'u ka taamasenw fɛ an bɛ waati min na ka bɛn ni waati kofɔlen ye maa 5000 ɲɔgɔnna si kabini Ebola yɛrɛ kɔni donna nin yɔrɔ kofɔlen na nin y'a dɔgɔkun 2 ye jateminɛ kɔni kɛra maa 5000 kɔni de ɲɔgɔnna si la minnu n'olu bɛ taa ni ka segin na Kenya jamana ale ni Uganda yɛrɛ kɔni jamana olu ni ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni cɛ ka b'o la an bɛ taa min ye diɲɛ keleyatɔnba ale ka kɛnɛ kan o bɛ i da don kuma min na o de ye Somali bi kɔngɔjugu min ni a kɔni bɛ Somalikaw yɛrɛ kɔni kan min ye ɲɛmaa dɔ ye n'ale bɛ diɲɛ keleyatɔnba o ɲɛmaa yɛrɛ kɔni don a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na kɔngɔjugu jamana in kɔni a binna o minɛn kɔnɔ n'o ye Somali ye a bɛ san 10 ɲɔgɔnna si bɔ nin ye jamana in kɔni binko 2nan de ye min ye kɔngɔjugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ maa 200,000 a b'o ɲɔgɔnna si bɔ minnu n'o olu yɛrɛ kɔni an bɛ waati min na u bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ k'a sababu kɛ balo yɛrɛ kɔni sɔrɔbaliya ye ayiwa balo sɔrɔbaliya in a bɛ tali kɛ jumɛn fana la n'o ye jajugu ye jajugu min n'o bɛ jamana kan fo ka taa bɔ yen ayiwa i b'a ye maa caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ka balo sirilen b'u u ka baganw de la ayiwa bagan ninnu yɛrɛ kɔni bɛ waati min na olu bɛ ka gɛlɛyaba de kɔni sɔrɔ ayiwa diɲɛ keleyatɔnba ale ka bolofara min bɛ yen n'a bɛ fɔ min ma organisation mondiale de la santé olu kɔni ye fɛɛrɛw tigɛ u y'u laseli kɛ laseli min b'a jira k'a fɔ ko maa caman de kɔni bɛ ka sa bi Somali k'a sababu yɛrɛ kɛ kɔngɔjugu yɛrɛ kɔni ye
nka baara min n'o o kan ka kɛ n'o o bɛ tali kɛ maa minnu n'o olu bɛ minnu bɛ gɛlɛya la ka se ka na dɛmɛ don olu ma n'olu ye travailleurs humanistes ye o humanitaires ye olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la yaasa gɛlɛya ninnu a bɛ dala bɛ se ka lakuru cogoya min na nka i bɛna ye waati bɛɛ lajɛlen na laɲini o de ka ca ayiwa ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ yaasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko ninnu na o de bɛ ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni ye nka an bɛ waati min na fo k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni donna jamana n'o ye Somali jamana ka taa ni kɔngɔ taasira ye san 10 ɲɔgɔnna si a b'o bɔ nin ye jamana binko 2 de ye ni kɔngɔ jugu nin kɔnɔna la ka sababu kɛ ja yɛrɛ fana ye nin fana bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlu na min nasiraw ma an ka kunnafonidiso ɲɛmaaso yɛrɛ fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw minnu bɛ an ka ja ninnu ka se ka olu cari diɲɛ maa ka kunnafoni sɔrɔ anw kɔni b'aw fo ka waleɲuman dɔn o baara min n'a b'o kɛ halisa an b'a fɔ aw ka timinandiyaw fɛ ka se ka ja ninnu cari diɲɛ maa ka kunnafoni sɔrɔ n b'a fɔ an k'a bɛn diɲɛ waati wɛrɛ